show jabran la ba hamuno mon fle malikona ni maliko kan fuli bele ba hambo ko yo kuma bayani wakati be mamana ke jien dugo de la hanga fuli be so ma jien dugo do min ba ko wakati takasi anga bolo lo sara san fala la kanga ni kuna funi nunu ma kono dante fuli mina dungo do hambo ko ye kaniche awere kuna funi mina mina do ma dungo do anga bolo lo sara san fala la ni wakati sile ama fuko bela jelen ki bismillah anga kuna funi bulon kan nana Taratai October kalo kletan kilin samba fla ani mugan fla kuna fone adam ne lamba adam ne kala donia ka foko October kalo kletan kilin ale kera do mi yere kon keren kelen no jien fontan nani bala jeni fe no do mi yere takake botigla mo ka do anwa foto la malikona yora do fane la habse ka foko sungru denu walma musom senu o kon kera do mi ken keren no kan shi botigla koma ina ta ko ne ayira ka fasa ku yere kon sinsina min ka ko yere de kon la khana ale be siga di botigla koma to gamna usigoro la fota se bololo sira san felola u koni ayira ka fasa ko ka keni jere koni be gelam yere kon konna ka kon kaka ko ka fle botigla ko la ko bo ko botigla ko ulu yere de kon ton no ko ina ko sebe malikono na hayira la ka fasa ko jekulu kere kana ne misigile no ko na le to ko apdf na le kon be musula ko de menna ko yere koni musula ka tanta ka tana e kata kala kun ko munu yere kon musula ka munu yere kon bora usigoro la aka jamunu yere kon kun fillo no kare kono no la ni ma mo ko tula ulu kon yo o tanta kata kalan kelen ko fu wala sa holu yere kon be se ku yere bonno la to amina alisa natura botikil na ka do nyana mali la hira la ka fa ka do nyana ka kon nyana mara mali jamana kona na umi barabela jenen yere kon kera ministre musugulu no muso de hani dubata kun kan kula no de madam wali je fune kulubali hira la ka fa sa ko nyina kuma da mali jamana kona na ko yere de kon ka fa ko botikil na mo ko holu yere kon senka duga hake ko bela ko kuma da mi yere kon tara jen fantan nani bela jelen ko yere de kon ye ka for ko sisan kon wakati mi ni botikil na mo ko holu ka hake ka duma wala sa yere kon mi se ku ka jena te ke ko se ko oglan to ya mina ko de kon kera nyina ta kuma da mi yere kon ko kon kana nyina mara mali jamana konnana kuna fonne be donanye jamana chama cha fanga nyama ka kuna funula na le de colonel Assimi Goita amala doni aka foko kunu tene colonel Assimi Goita ina fami kalo mina no octobre kalo no kera kalo keren ne mali jamana konna na nyogonde meta kun kan kola ako kalo konna na sawon sa jamana nyama hulu yere kon be de me keren ni takadi mo goma wa keren ala ukon be buli ka se mama mami yere kon kono le no ni faba ma bela jene Assimi Goita hale kon mala da la wulide o kum konna na le na chaka nyogon hulu yere kon willa ka se ngom mira bula usele ngom mira bula sa la ka fo ko musokoroba do na shibe sankeme anitan sabala na le togori madam Jai Maimuna Sangare ko kontara alile ambala do na ka fo ko madam Jai Maimuna Sangare ko de nani hobale bolo ko chema sabahani musuman kele ko yare de konibe madam Jai Maimuna Sangare bolo minde modi fo kata se fofu ma ko chama yare de konibe ni musokoroba en bolo ko musokoroba en ka chaka o yare de kontunye ja ko misanu ka yo mi yare konike fo kata se akorolima Assimi Goita halena chaka ngon to bela jelen kontara ni musokoroba en le octobre kalo kun ka ko konna na keren la deme konna Assimi Goita hale sele ni minde sho woro fukata se briefunuma ani dombolo ho chama koni kerani musokoroba hale ye boya mase keren takadi colonel Assimi Goita na chake nyon to bela jelma keren la ministre mi sigile no kenata kun kan ko hani duguta kanya kun kan ko la hulu de kodere olu yara de kontumbe ka jamana nyama deme hakani tagama yere kon konnana musokoroba hale fuli keren takadi chama chafanga moma ala ku bolo me huka bara la fami yere de kone be hani sabati ko o yere kon kasika sigi mali jamana kono jona ko foli belbele ba ho be takake Assimi Goita alisa nyogonde me kun kan ko la hamola doni ka fa colonel Assimi Goita nyogonde me kalo konan hale kon ya kala sigde no le colonel Asamba Jalo Touré ale kon yo blanca tan gawo ko fe aselen gawo sa yere kon ya la tege ka fura kali keren ko ta hodi gawo ko ma minde layli fu hani fura ko ta di gawo dugula de bela jelema biya ida ka fasa koni kenen ka yere kon tuti gara ni chokoroba do na le yere de koni Haman Touré hayra la ka fa kali shi yere kon be se sambi ulun fula ani sabama ko layli yere kon damne na ore la falami yere kon de gunno farukulu la fosebe wala ya ka kla ka fura ta dama fu
fo ka taa se duguladen tɔw bɛɛ lajɛlen ma camanba yɛrɛ de kɔni layala Gawo dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ani ka tila ka fura taga d'u ma Colonel Asan Bajalo Ture ale kɔni tilala k'i kunda Gawokaw ka kɛnɛyaso dɔ kan o min bɛ wele ko Ɲanga Dubu Mulayi Ture a selen ye sa a kɔni taara tasibila kɛ banabaatɔ dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala k'a fɔ ko kisɛ ko yɛrɛ kɔni ye dɔw sɔrɔ tasibila ni foli a y'o k'u ye ka tila ka balo di ni mɔgɔ ninnu ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na min ni Colonel Asan Bajalo ale kɔni y'a yira k'a fɔ kabini kalo min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛ ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kalo belebeleba ye n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ walasa maliden bɛ se ka lafiya cogoya min na hasigilen mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la Alisa an bɛ to ɲɔgɔn dɛmɛ kunkan ko hukumu kɔnɔna la o min han b'aw ladɔnniya k'a fɔ sibiridon fo ka taa se karidon ma jɛkulu min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'ale bɛ wele ko Anbiko n'a ɲɛmaa ye Fatumata Batuli Ɲangi ale kɔni fɛnɛ kalikan ye ale bɛ to malidenw kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ o hukumu de kɔnɔna na ale k'a cɛkɛɲɔgɔn u yɛrɛ kɔni y'u kunda fanakaw fɛ minnu yɛrɛ kɔni selen fanakaw fɛ u ye bonya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di fanakaw ma min de ye lɔgɔlidenw ka minɛnw ye o 100 o yɛrɛ kɔni dira fana denmisɛnninw ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na fo ka taa se malo bɔrɔ tulu bidɔn hani sugaro bɔrɔ caman yɛrɛ kɔni taara ka di fana maa minnu yɛrɛ kɔni n'a kan ka hani lujuratɔw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka d'u ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kunkan ko la Alisa n'an tora ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kunkan ko la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛkulu min fɛnɛ bɛ Mali jamana kɔnɔ n'ale tɔgɔ ko Fondation Algeria n'olu yɛrɛ kɔni sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gerebu denmisɛnninw kama n'olu bɛ wele ko Enfant Talibé ale fɛnɛ bɛna ɲɛnajɛ belebeleba boloda ɲɛnajɛ min yɛrɛ n'a kɔni bɛn'o kɛ an ka ɲɔgɔn fara an ka so min bɛ wele ko Hôtel Radisson n'ale yɛrɛ kɔni bɛn'o kɛnɛ ɲɛnabaya ni maaba caman a kɛnɛ kan a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko maabaw yɛrɛ de kɔni bɛn'u u bolo don u kun walasa dɛmɛ a bɛ se ka di ni Gerebu denmisɛnninw ma cogoya min na minnu bɛ palon na kare kɔnɔnaw la olu ka o palon bɛ se ka ban cogoya min na ni Gerebu denmisɛnninw bɛ se ka fara maa tɔw kan cogoya min na an m'an to o kunnafoni kɔnɔna la an bɛ tɛmɛ siri ɲɛmaa nɔrɔbila ka kunnafoni la n'o de Colonel Abdoulaye Maïga an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn ye la k'a cakɛyɔrɔ la kunu ɲɔgɔn min yɛrɛ n'ale y'olu kɛ ni Algérikaw k'a lasigiden n'o ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko Bujaman Delmi ale n'a ka jɛkulu nalen n'o Mali jamana kɔnɔ tagama min yɛrɛ n'u bɛna kuma bɛn ani kelenya ta kunkan ko la fo ka taa se bolonɔbila sɛbɛn min bɛ Mali jamana ni Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko accord d'Alger walasa bɛn hani sabati o bɛ se ka sigi Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na kuma kɔni bɛna k'o kan baara bɛna k'o kan walasa ni accord d'Alger min bɛ a bɛ se ka kɛ cogoya min na ka Mali jamana kɔnɔ don nafa a bɛ se ka kɛ cogoya min na bɛn ani sabati a bɛna Mali jamana kɔnɔ cogoya min na fo ka kɛ bɛnkan min bɛ Mali jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya min na o yɛrɛ de kɔni kun ninnu na kun ye Mali jamana kɔnɔ min kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnamayara Colonel Abdoulaye Maïga fɛ ale kɔni kɛlen ka kuma ta foli belebeleba a y'o ta ka di Algérikaw ka jamana ɲɛmaaw ma olu minnu sɔnnen don halisa ka jɛkulu bila ka na Mali jamana kɔnɔ walasa an bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ bɛn ani kelenya ta kunkan ko la Algérikaw kuma d'olu olu ma olu fɛnɛ ko k'olu nisɔndiyara kosɛbɛ a yira k'a fɔ k'ale kɔni fɛnɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ bawo ale nana sɔrɔ Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma olu kɔni labɛnnen don walasa bɛn hani sabati bɛ se ka sigi Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na bon u labɛnnen don ka kuma maaw fɔ kuma bɛɛ walasa bɛn ni sabati ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na min Colonel Abdoulaye Maïga kuma kuncɛ la foli belebeleba a y'o k'u ye u kɔni bɛ ka dɛmɛ min ta ka di Mali jamana ma min n'a ye Mali jamana fɛnɛ k'a foli k'u ye k'a yira k'a fɔ sa ko don n'a nataw la ko kɛnɛyaso belebeleba dɔ ko yɛrɛ kɔni bɛna jɔ Kidali walasa Kidalikaw bɛ se ka lafiya cogoya min na o kɔni kɛra kuma kuncɛ ye Colonel Abdoulaye Maïga fɛ ni kɛnɛ in kan o kunnafoni bɛ dɔn n'an ye jamana marada kunnafoni la o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafulakaw fɛ ko denmisɛnnin fitinin dɔ ale kɔni tora Bafulabekaw ka ji la o kunnafoni kelen kɔnɔna na ladɔnniyali bɛ kɛ tuguni k'a fɔ ko Segukaw fɛnɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ wele ko Sebugu ko tigini fila fɛnɛ tora ji la olu fɛnɛ fɛ min n'an bɛ dugawu kɛ sa k'an dabama ka badabada dali nɔgɔya u ye halisa marabolo kunnabɔnniw ta fanfɛla don Mayinakaw fɛ olu ka marabaw kɔni ye kulekan bila kulekan min n'u kɔni y'a yɛrɛ ka fasa k'olu ka duguladenw k'u yɛrɛ kɔni tɛ sɔn u ka hakɛ sarali ma n'o hakɛ da n'o yɛrɛ kɔni bɛ wele ko TDR o TDR minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ walasa ka se ka dugu bɔ nɔgɔ la ko duguladenw yɛrɛ kɔni tɛ sɔn o sarali ma an bɛ wagati min na ko sisan nɔ Mayinakaw fɛ
halisa nantara marabolo kunnafoni la hamala dɔnniya k'a fɔ ko kinparanakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ka kasobon min bɛ yen ko bamacibale mɔgɔ yɛrɛ kɔni taara bi olu ka kasobon kan min yɛrɛ n'u kɔni ye kasobon fan bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nka kunnafoni kɔnɔna na yɛrɛ ala k'a fɔ sa ko kɔni b'a fɔ ko tare ko baw ko maa kelen yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a nin na ni ko in kɔnɔna na kunnafoni kɔnɔna la u kɔni bɛ k'a ɲini k'a fɔ sa k'an bɛ wagati min na ni bamacibale ko in na ko fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ka kɛ ko finitigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko minɛnw kan ka d'u ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi cogoya min na a kana fɔ nin ye polisilaka ye a kana fɔ ko nin yɛrɛ kɔni ye kasobon gardien k'an bɛ wagati ni minɛ ko san Mali jamana kɔnɔ ko minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka d'u bɛɛ lajɛlen ma walasa u ka se k'u yɛrɛ ni kisi ka mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni ni kisi a ko fɛ. O kunnafoni no be donna ye ko kan kibaru la homi amta Ukraine kaw fe o mi hambola dɔnniya k'a fɔ ko kunu tɛnɛ ko Rusilakaw ni Ukraine kaw ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na ko Rusilakaw holu kɔni taara bɔmbu jugu fili Ukraine kaw fe kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka duguba kɔnɔna na a yɛlɛ k'a fɔ sa k'u ka polisilakaw ko olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ sa ko Kiev kaw fe ko maa 5 ko olu kɔni ni bana bɔnɛla u ni na ko maa 12 ko olu yɛrɛ kɔni banana ko Ukraine camacɛla caman ko o yɛrɛ kɔni tiɲɛna Rusilakaw yɛrɛ kɔni ka ni bɔmbu jugu in filili senfɛ minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ sa ko yɛrɛ kɔni ni kɛ ka kɛ ni u diminen ko baw ko tile 2 ɲɔgɔn cɛ sa ko Ukraine kaw ko olu yɛrɛ kɔni tun taara Rusilakaw ka mugu jugu dɔ daga yɔrɔ tiɲɛ ko o kun kɔnɔna na sa k'u yɛrɛ kɔni taara ni bɔmbu jugu in bi Ukraine kaw kan f'u ka dugu camacɛla la. Mali kunnafoni show jaman labagaw ni ne bɛ dansiga an ka bi kunnafoni la n'ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan a ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'a ma a k'an bɛn